sumaya sini bɛɛ démarche bɛ daminɛ wa d'ailleurs n'o o bɛɛ sumayara yɛrɛ sini bɛɛ bɛna furukurun d'i ma an bɛ sɔrɔ k'a ko daminɛ ba ye ma furukurun y'a jumɛn e t'o dɔn wa o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi o ye don latɛmɛ de kɔntara babiye kɔntara muso kɔntaralaman fana o tuma e ma mɛn yan dɛ e ko k'e ye san 2 ni kalo 6 kɛ yan babiye ne y'o kɛ cogo min na muso ko yɛrɛ kunkolo bɛ ne na wa kunkolo t'i kunna mais sini bɛɛ an bɛ kunkolo in bɔ yen i kɛ pewu furukurunin an b'o latigɛ fɔlɔ yanni an ka sɛbɛ babiye Nunu ko k'u b'an sɔrɔ yɔrɔ jumɛn de dɛ u bɛ na dɛ u m'a fɔ k'u b'an sɔrɔ bɔtida la u bɛ na sɔnni san i b'u ye min fɛn ne ma da la ko ne ni Ali kɛra ɲɔgɔn fɛ mais wa 40 bɛ n kunna sun na n y'o ta nɛgɛse ka wari la ala ma bɔ a kala an m'o cɛ sun na an taga wuli i bama Ali kan dɛ walahi i b'i bama i b'a dɔn k'u b'a nɔfɛ waati yɔrɔ bɛɛ la i b'i bama nin kɔni n kana tila i la dɛ daga wuli e k'o to ne ma bali e tigɛlen don ne na lajɛ ka ɲɛ ni ne ye baara mun da nin ka sun na a bɛ lakale kuma fɛ e daga wuli o to yen sa ne ko i yɛrɛ ka bayi bɔ e ni bayi ka couple bɛ sɔn ka bɛn sun na dɛ Dawuda o to yen sa e yɛrɛ b'a dɔn ne donna bayiko la e yɛrɛ de ka ko ka ma sun daga wuli ok an ka tila Ali i jota cɛ wari tɛ ne kun dɛ denni ka di ne ye mais e yɛrɛ ɲɛ wala wari foyi tɛ ne kun an b'o k'o cogo di cɛ n ka cɛ bayi i yɛrɛ fɛnɛ sa e yɛrɛ b'a kalama ne ka dɔgɔ wari b'a bolo bi ne y'a fɔ a ye n ko wari foyi t'an kun an ka taa bɔsɔn san ka taa ok d'accord cɛ sinon wulada in na ne ye 1000 di min ma mais bɛɛ n'a ta ɲɛ kumunnen don ma se ka foyi de faamuya o la ne ko tan ka tɛmɛ e ye 1000 di min ma cogo di n ka cɛ fɛn daminɛ bali ne y'a kɛ tan tɔ o bɛ valeur don e la cogo di cɛ n ka cɛ e yɛrɛ de y'o mɔgɔ faga quoi cɛ n ka cɛ wari dɔrɔn min mana ɲɛ kumu dɔrɔn ne ja de bɛ tigɛ bɔ ma faamuya o de kama ne y'a d'a ma ok n ka cɛ fo pati nka kana to ka ninnu ya musomanninw nana quoi i m'a fɔ ma sinon n terikɛ a tɛna i sɛbɛ dɔn dɛ ok an ka taa u kana an kɔn yɔrɔ nin na yen nɔ waati da la an ka taa problème t'a la
sona i ka dɔgɔ yɛrɛ ka damana tagama i ka ɲɛnamaya kɔnɔ o taga foyi k'i la et puis i sigilen don kan ten Luwa cɛ n yela adamaden ye la mais min ɲɔgɔn ye quoi ni ko ɲɛnama ba in b'e bolo i bɛ finance la fɛn fɛn ka da i b'o bɛɛ k'a ye o ka bali tɛ dɔrɔn ka taa dama na wa e fana tɛ foyi kɛ e dun b'a dɔn damada la a sugu bɛɛ de bɛ yen kamilenbaw bɛ yen waritiw bɛ yen wa i mana ban cogo o cogo dala k'a fɔ k'a bɛ sɔn dɔ bolo surtout e ka muso in yɛrɛ banko man ca. Esi ne ka kuma nin bɛɛ faamuya bamananw b'a fɔ i se tɛ den min ka dugutaga la i b'a fɔ ko ala ka se n'o ɲuman ye ne ma jigin la dɛ latɛ o a terimuso Mimi o de don n jigila o la yanni n ka jigin bi yɔrɔ la n sen tula yɔrɔ min na n bɛ jigin yen ne jɛnatigɛ kuma sugu bɛɛ fɔ la yen dɛ. Luka e ka kan yɛrɛ de ma nɔgɔn n ko lafa bɛ dama na bitigiba de b'a bolo a falen don u bɛɛ bɛ yen wa la tun bɛ kalan yɛrɛ la e yɛrɛ b'o kalama i ban kalan de ma ka taa dama na. Esi ne ye nin bɛɛ faamu i b'a dɔn la ye mɔgɔ sugu dɔ de ye wa n'a kɛra i fɛ a bɛ nafolo don i la bon e yɛrɛ dun fɛnɛ b'a kalama dɔɔni bɛ ne yɛrɛ kun donc a b'a don ne la ne yɛrɛ b'a dɔn a la mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la a b'a don ne la kojugu i ma ne kuma sugu bɛɛ f'a ye mais a ma ɲa a y'a bila. Ok mais i b'a kibaruya kalama kɔni. ouais n b'a kibaruya kalama kuma dɔw la n bɛ to ka wele kuma dɔw la n b'a sɔrɔ kuma dɔw la n t'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ damadan réseau ko dɔn réseau tɛ côté bɛɛ fɛ i ma a yɛrɛ tun ko n ma ko k'e bɛ natɔ ko a kɛ yan ka na donc n jigi b'a kan n'a nana o la n bɛ solution sugu bɛɛ dɔ kɛ pour que a kana se ka segin tuguni. n ka cɛ ne kɔni bɛ min f'i ye i banba la kan dɛ sinon a ko bɛ mɔgɔ caman ye dɛ wa ne yɛrɛ fana bɛ caman t'a kalama. ok n terikɛ Fubati n y'a faamu donc a sɔrɔ kɛ premier la. Anche, ça va? Bashte, demi abadi, robashte, amba, anbara. Awachori? Anche, kede be fugi wala nyuma no koy. Ikala sababu nyuma bale ne maneni fi nyoy. Ndala fe ay mpunya, ay fencha mange. Vraiment mi fugi wala nyuma no. Wallahi fi vraiment ni reta do mina konfe fay. Parce que alo do ay dem sumani mla. Kana maloni wardo dia. Ko ngay ngere deme. Yani nga bara do so. Am vraiment ma fu. Tangara wajibi ko ni ko ni mo ko nyana ma do yara de parce que an dum sa ka nyoko be bon abi adama da jadu mo kora wallahi bi mo ko nyana ma ba yara de ko ya fo chiko aka juguno be ay aka bitike ko ne wa fi yere nye afale no tew na fa firo secrétaire firo ni tinunu o be falinu mina tugo be ba fesa bon na ko yara ben na min do shi way ngomisi ma ko kuma dai kloka e kam lasa
Ancien. Okadi. Okadi. Ita to ngasi gilan ta kana ngasi ka ngok mafo. Ba ta siga kumbo. Aha. Ma kurdin doron doron. Bas. Bismillah. O babiya ko yara de kun. Comme ba kalama nem so folatara. Comme shiu be ga birindi. Comme a dem so mi no lay. Nko ma fa ga bo la na fa furla. Ngum ni hakla nyin ngalike. Awo. Ikam la sira. Ancien. Famille la koy. Kele. Ancien ne hakila la ya antini. Kele. La ya dimsel fitini. Ano shiko kono mati fo. Ne bolo muso menga nga ba dugu kono. Fo ka taa se la ɲinini ma e ye quoi. I bolo sin dɔ wɛrɛ la an k'o ɲini o ka fisa la ye. Angers tiɲɛ na ne tɛ se ka t'o fɔ vraiment o fɔra tɛ ne kun. Tangara e tɛ se ka t'o fɔ la y'an den tiɲɛ don mais la furu a furuli a tɛna tɛ nin na la furuli tɛna foyi tɛ nin na bon a fɔ i tɛ se ka taa fɔ fɛn min la ye n'o ye babi ye denmuso ye ne yɛrɛ bolo babi man kan ka ne diya denmuso la. Mais cogo di. parce que a sera furu ma o yɛrɛ ye balima furu ye ni tɛ n dɛmɛ dɔrɔn a fɔ i tɛ n dɛmɛ. Angers sinon kɔni kana fɔ k'i bɛ kuma wɛrɛ foyi fɔ o ma ni tɛ n dɛmɛ dɔrɔn a fɔ i tɛ n dɛmɛ ne yɛrɛ fɛ o kɔni don. tɛ baasi ye wara min b'a kun ka ci ɲama t'o la e dama k'a la cogo min na ne dama k'a la ten an bɛɛ dama ka denmuso in na ten mais n bɛ taa fɔ a ɲɛna babi ɲɛna mais kan min b'a la an b'a ɲɛf'i. O diyara n ye o diyara n tulo ye sinon n nakun kun y'o de ye i b'i ka baara kɛ n nakun kun y'o de ye bon n bɛ taa fɔlɔ. kan bɛ o la ni kan min b'a la n b'a ɲɛf'i.